Balimao, Anyakuma, très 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 urgent et très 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 parti sakana. Malion, billet lundi 31 octobre 2021. Malion, nouvelle folofolo non. Ou be ka fausse rumeur do bla réseaux sociaux sans fala la mba yoro bok malien dem bela jelen bala nyogo fe ou be kele me ka mangan kolon do bla réseaux sans fait qu'on y a ko Mali est plainte de Irisu contre la nation zinna côté ka tanya fait ko parce que ko Irisu ko luma dans malien na français ka che do bla ko Hervé Dumbi Hervé Dumbi antaro fendo français ka pion do de do peut-être malien français je ne sais pas o manamanakan dɔw de bɛ réseau sanfɛla la o ye kumakan fɔlɔ ye kumakan filanan fana bɛ k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ k'i hakili to o la o ye k'a fɔ aw ɲɛna u kɛlen bɛ k'a fɔ ko dɔrɔgu de yera a ye kuma in lamɛn dɛ maliyɛnw ko dɔrɔgu u bɛ dɔrɔgu ko kuma de la ko sɛnɛgalɛw ka mali ni sɛnɛgali ko maliyɛn dɔw de bɔra ni dɔrɔgu ye mali la ko ka taa n'o ye sɛnɛgali ko sɛnɛgali y'o sɛnsi depuis faransi taara n'a ka bato ye Côte d'Ivoire dɔrɔn a commencera ka galontigɛ daminɛ ka nɔrɔ an ka mɔgɔw la donc o kun ye min sa ka mali ni sɛnɛgali bila ɲɔgɔn na sisan nɔ cɛ tɛ muso tɛ faransi de don ko cɛ dɔ fana bɔra ko ka kuranɛ la gosi ko k'i sen da kuranɛ kan maliyɛnw nin bɛɛ ye faransi de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ n bɛ kuma kelen ɲɛfɔ ɲɛna quoi n m'a fɔ n ko faransi y'a tigi wele ka bila la dɛ mɔgɔ min y'a sen da kuranɛ kan a tigi manipulé la de faransi bɛ se k'i manipulé ka sɔrɔ a m'i yɛrɛ wuli u bɛ na ni bɛnsi kirikaraw de réseaux sociaux sanfɛla la pour que dɔrɔn an yɛrɛ dama ka mankan kolon ka ci an ka ɲinɛ faransi kɔ an tɛ ɲinɛ faransi kɔ dɛ an bɛ faransi kɛlɛ fo yɔrɔ min donc ko ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna plan fɛn fɛn bɛ ka kɛ diversion fɛn fɛn bɛ ka kɛ c'est pour faire plaisir à la France mais anw tɛ bi diversion kɔnɔna na o ye nouvelle sabanan ye nouvelle comment on appelle la an b'an ka polisiw ka ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Soumaïla Traoré ye le directeur général de la police k'a bɛ ka taga polisiw wele k'u bila k'u ka baara kɛ polisiw a bɛ to ka taa visite surprise kɛ polisiw la an b'ale fana fo polisiw ye a fɔra ko polisiw bɛ sɔrɔsiw ka baara kɛ sa la militarisation de la police polisiw ye entraînement daminɛ o vidéo bɛ yen an bɛ tila k'o vidéo fana kala an bɛ ja an b'o labɛn ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna an ka ministre de l'énergie le ministre des mines et de l'énergie maliyɛnw k'a bɛ lajinɛ bi a taara lajinɛ ko mali lajinɛ bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maliyɛnw kuma naaninan fana bɛ yen nɔ ko faransɛw ka navire bɛ Côte d'Ivoire faransɛw ka bato min ka bon n'u ka bato bɛɛ ye o hakɛ dɔ de taara Côte d'Ivoire c'est à dire que a bɛ kɛ a bato bonya a ka bon i bɛ so 5 fara ɲɔgɔn kan a ka bon n'o ye a bɛna fɔ quartier tilancɛ donc bato belebeleba de don a bɛ Côte d'Ivoire port da la u bɛ taa ni bato nin dɔwɛrɛ tɛ u bɛ ka chantage de kɛ ni Mali ye mais maliyɛn bɛɛ k'i da ka sinɔgɔ Irisiw ka ambassadeur kumana Irisiw ka ambassadeur bɛ Bamakɔ a ko maliyɛnw k'i da ka sinɔgɔ ko ni Ala sɔnna ma ko foyi tɛ Asimi sɔrɔ an b'a fɔ bravo à l'ambassadeur de la Russie o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la Algérie bɛ marifa hakɛ mun san fɛn bolo Algérie bɛ marifa hakɛ mun san Irisiw bolo Algérie y'a ka budget Algérie y'a triplé de Algérie dɔ fara ka budget kan Algérie bɛ ka sɔrɔsiw Irisiw ka minɛn caman ba wɛrɛ de san ka na fara yɛrɛ kan parce que sabagatɔ ma da Ala la donc o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliyɛnw nouvelle naaninan fana bɛ yen nɔ an balimacɛ Tayiruba ko communiqué tribunal la ko sini mardi 1er novembre sɔgɔmadafɛla 9h 10h ko Tayiruba ani Arasbati k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ture ka yɔrɔ la communiqué tribunal da la bon n dalen b'a la k'a fɔ u bɛna ɲɔgɔn faamuya n dalen b'a la k'a fɔ a ko bɛ laban peut-être o ye ne ka hakilinata ye dɛ Arasbati i frère de Tayiruba a ye kaso kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'i yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ i hakili k'a bɛ kɛ cogo min je ne pense pas k'a bɛ kɛ ten parce que e yɛrɛ bɛ mun ka jugu ni Tayiruba ta ye donc Ture yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ la donc ne tɛna n da don o yɔrɔ la mun bɛ ne ni Ture cɛ o bɛ ne ni Ture cɛ mais je sais que ni manamanakan ninnu Ture t'a ka temps perdu ni nin ye quoi donc o yɔrɔ ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ka o yɔrɔ faamuya an hakili sigilen don an b'a dɔn fana Ture bɛna a ka baara kɛ ko communiqué tribunal ko cɛ min y'a kuranɛ ta k'i sen terege a kan ko communiqué tribunal mɔgɔw bɛ ka a tigi wele commune 3 tribunal fana bɔra ka communiqué dɔ bila mais communiqué tribunal mɔgɔw ko cɛ mun y'a sen da kuranɛ kan communiqué tribunal ye a bɛ k'a tigi ɲini Ture programme Ture ko cɛ min ye sen da kuranɛ kan ko k'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko n'u y'a sɔrɔ k'u b'a don kaso la on va dire merci au procureur Ture ni ɲumanya kɛra don min na an b'o fɔ ni Ture ye mun kɛ n'a ɲɛna ne bɛ se k'u tɔgɔra b'o fɔ n'a ye mun fana kɛ n'a man ɲi fana ne b'o fɔ ne tɛ mɔgɔ contre la quoi
allez arasbat neta contrôle non de fo bela jele la neta mali kodi malien et parquet de communication et faire ou quoi en espérant que les unités le trouveront avant les rédigés ou qu'il se rendra rapidement à l'unité de gendarmerie ou de la police la plus proche dans son intérêt d'abord. Aider à identifier et à interpeller le monsieur dont l'image est ci-dessous pour des faits qui peuvent admettre l'application de l'article 58 du Code pénal. Progrès Touré de ni communiqué bla a tiani yɛrɛ photo filɛ mun ye kuranɛ la gosi ka sen da kuranɛ kan ka silamɛ bɛɛ dɔgɔya Touré ko k'a ka taga yɛrɛ randi dɛ donc Touré merci beaucoup voilà donc malien o yɔrɔ bannen an ye nouvelle duman dɔ fana sɔrɔ k'o fɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna ayiwa ko Sogɛli premier ministre Sogɛli bɛ nalen han malien premier ministre Sogɛli lafiyalenba de don premier ministre Sogɛli bɛ sara la ka na han a bɛ Sogɛli ye sɔɔni a Sogɛli wasalenba an bɛ tila ka dɔw détails la comme an ye gros titres de fɔ sisan nɔ sisan an bɛ développement de kɛ parce que il faut que ko ka bila ordre kɔnɔna na malien n bɛna preuve dɔ fana yira aw la an ye information téléman dɔ sɔrɔ ko terroriste groupe saba k'u bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali nord la terroriste groupe saba fila je m'excuse Daesh État islamique ani Iyad Agali ka terroriste k'olu bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali nord la pliɔrɔw nɔfɛ groupement Ander Bouka Nyoro fanfɛla la donc malien an bɛ o détail di an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ yanni an ka don o yɔrɔ la an ye titre bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ aw ɲɛna titre fɔlɔ an ye video titre fɔlɔ min fɔ an bɛna don o détail la an ko aw ma u kɛlen bɛ ka taa information dɔ bila réseaux sociaux sanfɛla la ko ne y'a ye ko Mali ye plainte dɔ irisiw contre fɛngɛ Faransi contre la ko Mali ye plainte dɔ Faransi contre la ko n'i y'a ye ko Mali ka plainte tɛ ka taa ɲɛfɛ ko parce que ko irisiw de tigɛra Mali la Français ka pion dɔw de bɛ ko communication bila a y'aw kɔlɔsi galon kuma fila tɛ tɛmɛ kuma in kan a sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la ko si aucun pays membre du Conseil de sécurité de l'ONU ne veut soutenir la plainte du Mali c'est parce que la jeune ne dit jamais la vérité il n'y a pas de Wagner au Mali Sogɛli se repose ils ne savent pas encore même Moscou ne les prend plus au sérieux galon de do bi galon de do sini ko an ka sɔrɔsiw k'olu tɛ tiɲɛ fɔ manamanakan quoi an mɛrɛ fɔ pour bɛɛ lajɛlen ka nin kuma lamɛn fanga min bɛ an kunna sɔrɔsi fanga tɛ dɛ c'est un pouvoir civilo-militaire sɔrɔsiw ni civil de bɛ ka jɛ ka Mali mara bi sɔrɔsi kelen tɛ ministre Ablaye Diop a ye Mali kunnawolo Sénégal a ye Mali kunnawolo ONU na Diop tɛ sɔrɔsi ye dɛ Diop ye civil de voilà le premier ministre Sogɛli a ye Mali kunnawolo ONU na ka Mali kunnawolo diɲɛ fan bɛɛ ale tɛ sɔrɔsi ale ye civil de donc Mali den ɲumanw de faralen bɛ ɲɔgɔn kan olu bɛ ka Mali jɔ bi sɔrɔsi b'o la civil fana b'o la k'o fɔ ka nɔgɔ bɔ yɔrɔ la pewu maliyɛn bɛɛ k'i da kan u bɛ fɛ k'an diviser de a y'a kɔlɔsi dɛ problème tɛ Mali ni irisiw ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛn bɛɛ k'i da ka lafiya tout va bien entre le Mali et la Russie a y'a kɔlɔsi les fausses rumeurs maliyɛnw n bɛna information dɔ fana ɲɛfɔ aw ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ ka ban la u ko cocaïne ko drogue cocaïne ko yira ko Mali ko o bɔra Mali frontière la ko a tigi bɔra Mali la de ko ka taga n'a ye Sénégal ko cocaïne drogue cocaïne n bɛna o yɔrɔ fana kalan k'a yira aw la k'a fɔ ninnu bɛɛ mascarade de ninnu bɛɛ galon de Serge Daniel da sɛbɛn ko Sénégal drogue cocaïne saisie 300 kg de cocaïne ici à Dakar les drogues venaient du Mali c'est ce lundi 31 octobre 2000 alors que les enquêtes se poursuivraient 4 noms de Maliens et de Sénégalais circulent à suivre ci-dessus photo d'illustration a photo bɛɛ lajɛlen filɛ a yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen ka nin yɔrɔ lajɛ donc Serge Daniel de bɔra ani journaux dɔw ko drogue bɔra Mali la ko ka taa Sénégali ko u bɛ fɛ sa ka Mali kogoya Sénégal de makɔrɔn dɛsɛra ko bɛɛ la sisan u bɛ fɛ ka Mali minɛ ka Mali kogoya Sénégal de sisan nɔ donc o plan de filɛ sen na ko drogue bɔra Mali la ko ka taa Sénégali ko mɔgɔ minnu ye drogue ta u bɛ fɛ ka Mali i m'a ka ATT to fanga la ko avion dɔ jiginra Mali nord la ko drogue de bɔra kɔnɔ u bɛ fɛ ka na n'o système kelen de ye sisan nɔ ko drogue bɔra Mali la parce que u dɛsɛra Asibi la u ko k'u bɛ taa Libi ci ATT ko k'a tɛ fara ko ka Libi ci ATT ko k'a bɛ Kadafi fɛ pour que ATT mangoya u taara ka taga galon sugu bɛ nɔ la ko ATT est rebelle de ATT an ka sɔrɔsiw feere rebelle ma yan'o bɛɛ ka kɛ u ni ATT k'u man di ka kɔrɔ donc maliyɛnw an ka don détail la sisan nɔ an y'a fɔ an ɲɛna u bɔra ni nin système de ko drogue bɛ bɔ Mali la ko ka taa n'a ye Sénégali i m'a depuis Français ka avion depuis Français ka bateau belebeleba in taara Côte d'Ivoire
u bɛ nafigiya dɔrɔn de la a kun tɛ dɔwɛrɛ intimidation de don n'u bɛ Mali attaquer u b'u to ka bateau kɔnɔ parce que u bɛ fɛrɛ ka jamanaw attaquer n'u bɛ u yɛrɛ ka bateau de kɔnɔ parce que bateau nin de bɛ i bɛ to bateau kɔnɔ ka jamana wɛrɛw ka information sɔrɔ quoi donc o plan de bɛ Faransi bolo mais a tɛna marcher u b'u to na dɔrɔn u bɛ marifa dɔ ci Mali frontière Maliens bɛ fɛ ka Côte d'Ivoire attaquer Maliens y'a kɔlɔsi Ivoirien y'a kɔlɔsi Faransi ma ɲi dɛ ok ala k'an kisi Faransi juguya ma donc Maliens u ye bɔra ni information in de nin bɛɛ kun de k'a yira i n'a fɔ Mali maɲi quoi drogue feere ni fɛnw bɛ kɛ yan ka Sénégalais jatigɛ Maliens na ka Maliens ni Sénégalais bila ɲɔgɔn na o de ye Macron ka plan ye a tɛ marcher koyi Maliens an ka tɛmɛ o yɔrɔ fana na information sabanan mun fana bɛ yen nɔ n'an bɛna kuma o kan bi o ye Premier ministre Choguel fasoden ɲuman Maliens Premier ministre Choguel k'a nɔgɔyara ko Choguel kɛnɛyara pam Maliens mena nin yɔrɔ fɔ an na Maliens bonne nouvelle ko Premier ministre Choguel bɛ sara la ka na bi ye lundi 31 octobre 2022 Maliens an ye information sɔrɔ ko Choguel ka kɛnɛ bi ko Choguel bɛ se k'i jɔlen to ka karaté kɛ k'i pan Choguel bɛ se k'i sota k'i kale fo siɲɛ 5 hali a tɛ wɔsi n'o de fɔ an ɲɛna o Choguel nɔgɔyara a taara Turki a taara yan fɛ an bɛ Assimi fo an bɛ Diao fo an bɛ Modibo Kone fo an bɛ Wage fo an bɛ Kamara fo an bɛ président Assimi fo les 5 colonels u ye Choguel ka bana u y'a information dogo k'a filtrer mɔgɔ si kun t'a dɔn Choguel ka état kun bɛ cogoya min na grâce au colonel libérateur grâce au maréchal libérateur Assimi Goïta an bɛ président Assimi fo an bɛ les 5 colonels an b'aw bɛɛ fo an bɛ transition mɔgɔ bɛɛ fo mɔgɔ caman y'a essayé ka fausse information di mais a si kun t'a dɔn Choguel ka état kun bɛ cogo min na Assimi ko Choguel bɛ yɔrɔ min na a kana fɔ mɔgɔ ɲɛna dɛ an bɛ Mali an bɛ sɔrɔsiw an b'aw fo bilayi talayi mais n b'aw fo dɛ u y'u occupé Choguel la an bɛ premier ministre fana fo le premier ministre par intérim jamana denjugu wulila ko bɛ a kanu don Ablaye Maïga la k'a ka fa place ta n'a fa ye Choguel ye Ablaye Maïga nana New York ya le premier ministre par intérim le ministre de l'administration territoriale Ablaye Maïga a nana New York ya a ko Maliens minnu bɛ New York ya Maliens minnu bɛ États-Unis ko Choguel bɛ nale ko ale tɛ se ka problème régler ko ale fa de Choguel ye ko ni Choguel nana an ye problème fɛn fɛn fɔ le premier ministre par intérim Ablaye Maïga a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko ale tɛ se k'a régler ko mɔgɔ min bɛ se k'a régler ko ye Choguel de k'a y'a to ko ni Choguel nana u ye Choguel tɔgɔ tiɲɛ a tɛ mɔgɔ bɛnnen fɛ Ablaye Maïga e ka to ye place la a cɛkɔrɔba lankolon dɔw bɔra ka vidéo kɛ yɔrɔw la non an ka to sɔrɔsiw bolo a bɛ tan a bɛɛ tiɲɛ bangera bi problème foyi tɛ Assimi ni sɔrɔsiw cɛ et problème foyi tɛ Choguel ni sɔrɔsiw cɛ i b'a dɔn ɲi ni nɛn bɛ kɛlɛ quoi mais wallahi sɔrɔsiw n b'aw fo a y'a occupé Choguel la Choguel de ka vidéomani ka valeur don vidéomani na ma Malien ye Mali ɲɛmɔgɔ ye mun y'a kɛ ka tɛmɛ Choguel kan Choguel ye hɔrɔn di bilayi talayi Choguel ye hɔrɔnya baara de kɛ Maliens n bɛna fɛn damadama fɔ aw ɲɛna premier ministre tɛ mun ye mɔgɔ yɛrɛ soit ka tɛmɛ Choguel kan depuis Modibo Keita bɔra la Mali histoire la o premier ministre ma deli ka sigi k'a taara ka taa don bɛɛ kan famille politikiw ka taa Modibo Keita ka famille la ka taa Moussa Traoré ka famille la ka taa Firidabo Sissoko ka famille la ka taa famille fondatrice la ka taga Mali premier ministre kɔrɔ bɛɛ ka du kɔnɔna na ka taa visiter premier ministre min y'a kɛ dans l'histoire du Mali après Modibo Keita o ye Docteur Choguel Kokala Maïga di le héros national et international a y'o kɛ Maliens a nɔgɔyara bi awa a bɛ na fana awa a b'a ka baara daminɛ awa a bɛ ɲɛ bolo fana awa an dalen b'a la fana an bɛ mun fɔ bi ko force de changement mɔgɔ jumɛn nana ni force de changement kuma ye o ye Choguel Maïga di ne Sékou Tounkara taalen Mali la Choguel Maïga a ye mouvement bɛɛ wele an taara Choguel Maïga fɛ yen a ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Assimi dɛmɛ premier ministre min y'a ka président sutura ka tɛmɛ premier ministre bɛɛ kan premier ministre min ko ne bɛ fɛrɛ ka sa de mais se tɛ kɛ ne ka président ma Mali yɛrɛ kɔnɔ depuis Mali ka sigi premier ministre min y'a kɛ o ye Choguel Maïga di Choguel ko n'ale bɛ sa fɛn kana Assimi sɔrɔ Assimi ye hɔrɔn di Assimi y'ale choisi Choguel ne Sékou Tounkara la sigi a ko Sékou Tounkara n bɛ sɔrɔsiw n b'u soutenir n t'a kɛ ko sɔrɔsiw ka dɔn ye n b'a kɛ hɔrɔnya la n b'a kɛ danbeya la parce que don min na Faransi ambassadeur ko k'ale Choguel tɛ kɛ premier ministre ye Kamara ni Assimi ani Wage ni Maliki Diao ani Modibo Kone u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ Choguel de fɛ
k'ale tɛ sɔrɔsiw janfa bilahi a y'a fɔ ne Segu Tunkara ɲɛji bɔra o de kosɔn ne ye sigilen ye mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko Choguel bɛ fɛ ka kɛ président ye a y'a kɔlɔsi a la ala t'i yafa o ma bilahi bi ala ye tiɲɛ bange bi Choguel talen kɔfɛ mɔgɔ kelenw commencera ka Asimi buruja a mɔgɔ kelenw commencera ka Mali buruja u ma yɛlɛma dɛ mais pourtant Choguel ye kalo 3 ou kalo 2 de kɛ a tɛ premier ministre ya la o bɛra u ma kɛ Mali fɛ o bɛra u ma kɛ Asimi fɛ c'est pour vous dire que Asimi ko tɛ Mali ko tɛ Choguel ko tɛ u bɛ Faransi ka baara de la diviser pour mieux régner Choguel do premier ministre ye premier ministre min n'a ye a ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ ma ka miseli ta ka bɛɛ kala o ye Choguel Mayiga de premier ministre min nana Nations Unies na ka coup de poing di Faransi ma premier ministre min nana Amérique ka Faransi bɔ ka biya da kan ka sɔrɔ a ma gabakuru fili ka sɔrɔ a ma dɔgɔyama kɛ maliyɛnw o ye Choguel Mayiga de bravo ala kana foyi kila Choguel ala kana foyi kɛ ala billahi tallahi nya yɔrɔ sɛbɛ tellement nya famiya nya sɛbɛ mais mena yɔrɔ kala nye mun fɔ mena kala a y'a yɔrɔ lamɛn dɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a famiya k'a fɔ an bɛ yɔrɔ na bi an tɛ tulonkɛ sira kan bilen an bɛ fasojɔ sira de kan an bɛ k'an ka jamana de bɔ bolo la awa an t'an ka jamana to yen maa si kana k'e bɛna an ka jamana ta k'i b'a k'i sago ye o de banna Mali la k'a yira bɛɛ fana tuguni premier ministre Choguel ale de union sacrée kana ni force de changement ye ko bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma premier ministre Choguel do baara kɛ ka tila ka yira bɛɛ la tuguni hali wagati min na u ye kɛlɛ tigɛ ma CNT la loi électorale wagati la Choguel ko M5 mɔgɔw wo gouvernement wo k'u kana kɛlɛ kɛ ni CNT o ye hakilimaya de cɛkɔrɔba hakilima de do cɛkɔrɔba min do ala de a cama Patrice Lumumba au junior de flèche Choguel Mayiga que Dieu bénisse le premier ministre Choguel Mayiga et puis domina Choguel ko ne wele k'a tɛ sɔrɔsiw janfa k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ o don ne dara la n ko hɔrɔn de do bilahi ta n'i kɛra hɔrɔn ye i bɛ sɛgɛn dɛ n'i kɛra hɔrɔn ye n'i kɛra mɔgɔ tilennen ye mɔgɔ lankolonw tɛ k'i fɛ bilahi Choguel ye Mali kanu k'u bɛɛ kanu a y'a lajɛ Mamadu Awa Gassama ye mun fɔ Choguel kan an k'o yɔrɔ lamɛn a yɔrɔ la Mamadu Awa Gassama kumana o tɛ ne kumakan ye o tɛ Segu Tunkara kumakan ye dɛ n bɛna Mamadu Awa Gassama kumakan kala aw ni an bɛ jɛ an b'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna que Dieu bénisse le Mali an bɛɛ ka laɲini ye mun ye ala k'o nɔgɔya maliyɛnw an ka jɛ an ka Mamadu Awa Gassama kumakan lamɛn kuma banna pewu maliyɛnw a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ye Choguel ka yɔrɔ la donc an bɛna don yɔrɔ sabanan min na sisan nɔ an ye Choguel ka yɔrɔ fɔ Choguel bɛ nalen bravo au premier ministre Choguel maliyɛnw an bɛ taa étape par étape bonne nouvelle sabanan fana bɛ yen tuguni k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna maliyɛnw bonne nouvelle sabanan dɔ bɛ yen nɔ an bɛ n'o ɲɛfɔ ɲɛna ko Burkina premier ministre par intérim a ko Burkina bɛna baara kɛ ni mɔgɔ fɔlɔ min ye partenariat la ko ye Mali de ye an b'a fɔ bravo au maréchal Assimi maliyɛnw bi ye lundi 31 octobre 2022 ayiwa Burkina premier ministre bɔra a ye kuma min fɔ Mali kan ne bɛna k'a la aw ni an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw n y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna
ala de barka do Mali la mogo ni ko kibe Mali la bi ala ta nya ibulu donc ambe Burkina premier ministre lajɛ a bɛ ka kuma mun fɔ aw ne ambe je ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka yira aw la ka fɔ ala de barka do Mali la Mali ye barka jamana di aw ne an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc notre attitude est de renforcer notre coopération d'abord sécuritaire avec tous les pays qui nous environnent, voilà, notamment avec le Mali. Vous savez que nous partageons 1200 à 1300 km de frontières avec le Mali. Donc c'est pratiquement notre premier partenaire en matière sécuritaire. De même avec... Donc balima bela jeli Burkina premier ministre ko olu bena partenaire flo mu ñini ula ay kuma ina mede Burkina ko olu bena partenaire flo mi ñini die dugukolo inkan yanu ka se irisuma ku beta Assimi de yoro o ba ira ka fo Malien président Assimi fait la fierté nationale et internationale. Burkina premier ministre reflète kan fo de ko le partenaire flo mi ñini ka baraka di mo flo mi ñe ko ye Mali di o ba ira ka fo Malien an tege di ñoko ma an na so an jamana ka bi Malien an jija Malien an be stra mi kan do faraka Malien an bla an kuna die bebe fe ka Malien bi grâce à cette transition. La transition malienne est une transition civilo-militaire. Kafo Sorasu nyena barata bulukai. Kafo civilu fana nyena barata bulukai. Ambe Assimi fo, ambe les 5 colonels fo, ambe premier ministre Shogeli fo, ambe premier ministre Ablaye Maiga fo, Ablaye Maiga minko, ale ba fa bonya. Halu faso den jugo ya se ko be do Ablaye Maiga la contre Shogeli la ko ale fa de Shogeli. Que Dieu bénisse vous les militaires. Vraiment je vous remercie. Malion angata ko nambeta ambese mesige aronika Burkina premier ministre ko kono be baraka ni mo folo minye ko ye Mali di ko le partenaire folo minye ni uyerla Malien ni kuma nyene segu tungara nyaji bodi ne ni kuma metro ne kashiradi bila ala anyaji debo Burkina ko dalime mo folo mina kateme jie mo beka u be fa ni mo folo minga barake ko ye Assimi de Malien ni e kuma ba de ni e ko ba de anga je ango orala me nyoko fe yana ngata étape doina. Donc, notre attitude est de renforcer notre coopération, d'abord sécuritaire, avec tous les pays qui nous environnent, voilà, notamment avec le Mali. Vous savez que nous partageons 1200 à 1300 km de frontières avec le Mali. Donc c'est pratiquement notre premier partenaire en matière sécuritaire. De même avec le... Mali, notre premier partenaire en matière sécuritaire, c'est le Mali. Que Dieu bénisse le Burkina Faso. Mali de Burkina Bekara Kelenge ha, awa Mali la fiara. C'est ça, ni a bonne nouvelle de. Ni maïra, Mali, Burkina Faso, la Guinée, ni jamana sabayin de bolo be nyoko mulo bi Malien. Mali ni Burkina Faso ani la Guinée. Ni jamana sabayin, nous fla be fala ou be bala, awa ou be bolo be nyoko mulo de. Burkina premier ministre bora ka fo, premier ministre kura mi sigira Burkina. Ko be bara keni mo minye bi. Ko ye Mali di, ko Mali de oluka pere ama irisu to ko fode akoko Mali di o ba ira ko Mali jamana badi Malien anga mbulu kanga jamana bayina ala e fendo dama hali bi anga tike anga Mali mina nan tike fly anga continent anga litina wallahi ala be Mali nyuma boni ni problème bela jelina ko nambeta ambese mena video to kala ambe jambe ambe yoro to la je nyoko fe ka nyafo onyena anya information do sorobi ka fo ko police ka militarisation ko police bla u ka surasu ka barake o bara u be sena Malien meno oro fana boko ira aula Malien be nisonjalen be bi ka ira bi ko Mali surasu Mali police olu fana be ka ke militaire de bi Malien Mali police de kelen no militaire bi awu ni anga jango la je nyoko fe. Yeah, bravo! Police de fla entraînement. Police no strasu. On de bolo di le menyo mabi. Ko fuka terroriste kele banga ba Mali kono. Pew. Awa police yo entraînement damene de Malien. Ala sawa sago. Police bilama. A police do were ko gole be biba ko vandam. Donc anya fo ngena entraînement damene na Mali kura be jokoy. Ni aye Burkina be jamana. Ko Mali te jamana dine de Malien. Burkina ko kalebe dalebe mo ko folo mina dien du golo ko ye Mali di. Ni honneur de aw mabi. Bi jamana woro de be fe o nanga jebi jamana woro de be kan commentaire ke bi
Burkina premier ministre contre de bora bi ko non kolu dalen bɛ Mali de la Assimi b'a yira k'i ka baara taabolo ka ɲi a ye taa dɔrɔn mais i ka politique intérieure o yɔrɔ dɔw ma ɲi dɛ an bɛ tila k'o fɔ video la banna mais an tɛ fɛ ka o yɔrɔ ninnu fɔ sisan donc o ɲɛfɔ président Assimi i ka baara taabolo ka ɲi Burkina ko k'a dalen bɛ Assimi de la koyi ko ka tɛmɛ hali diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan o ma jamana diɲɛ jamana ba in kɔnɔ Burkina ko k'olu bɛ baara kɛ ni mɔgɔ fɔlɔ min n'u dalen b'a la k'o tɛ Burkina janfa k'o ye Assimi de ye k'o ye Mali de ye que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse le Burkina Faso ne ɲaji de bɔra bilayi tellement a diyara n kun fɛ Maliens an ka taa n'an bɛ taa an bɛ se n y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna information bɛ yen information sur information an ye information telimani dɔ sɔrɔ a y'a to n k'o bɔ k'o yira aw la o ye ko ka yira aw la polisiw ka militarisation tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la k'a yira ko Français ka navire min bɛ Côte d'Ivoire an bɛna tila ka navire photo bɔ ka yira la aw ni an bɛ jɛ an bɛ navire lajɛ ɲɔgɔn fɛ mais yan'an ka so niveau la n b'a ɲɛfɔ Malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ si kana décourager dɛ mɔgɔ si kana fɛngɛ an bɛ kɛlɛ min na ni Ala sɔnna ma victoire an ni victoire cɛ tɛ foyi ye dans peu de temps dɔrɔn an bɛ don victoire kɔnɔna na donc Maliens voilà an bɛna nin yɔrɔ fɔ aw ɲɛna donc yɔrɔ dɔ bɛ yen n bɛna ɲɛfɔ Malien den bɛɛ lajɛlen na bi an ye information telimani dɔ sɔrɔ ko terroriste groupe fila bɛ kɛlɛ la n bɛna révélation dɔ fɔ ala n ko bi video ka di sa est ce que ni ɲɔgɔn video bɛ kɛ ɲinan san kɔnɔ Maliens a y'a partager dɔrɔn an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se voilà an ye ni information précise bɛ di aw ma k'a fɔ bɛnbaliya fɛn fɛn bɛ Facebook sanfɛla la mɔgɔ dɔw bɛ ka beziw créer Facebook sanfɛ de pour que k'an ɲina Faransi ko kɔ an ka to yɛrɛ kɛlɛw la karisa mamuso tɔnsi ka jan dɛ karisa buramuso bɛ yan cɛ an tɛ don jeu la Maliens n'a ye mɔgɔ burujali la Facebook sanfɛ a kun n'u ka video partager u bɛ mɔgɔ diversion dɔrɔn de la a kun n'u ka video partager dɛ minnu bɛ burujali la réseau sanfɛ a kɛ ala kama kun n'u ka video lajɛ Mali de bɛ bolola bi an bɛ ka ɲɛsin ba Maliba in ma bi Maliens n bɛna révélation dɔ k'a ye bi a ka bon hakili ma Maliens n bɛna révélation dɔ fɔ bi dɔ bɛ sɔn ka kasi bi ye lundi 31 octobre 2022 Maliens ko terroriste groupe fila de bɛ ka kɛlɛ kɛ Mali nord la bi n bɛna information bɔ an bɛ yɔrɔnin min na ne bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔnin min na terroriste groupe fila u bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na Mali nord la a terroriste groupe fila bɛɛ Faransi ka groupe dilannenw de ye Iyad Agali ka mɔgɔw ani Daesh Iyad Agali kelen ka na ko na libéré k'a bɛ Mali sɔrɔsiw dɛmɛ dɛ ko terroriste bɛna taga te min Bamakɔ kɔnɔ dɛ i n'a fɔ Arasbati b'a fɔ cogo min na Maliens k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna o terroriste n'o Iyad Agali ye n'o bɛ Kidali bi i m'a ye Mali bannen tɛ ko Mali i m'a ye Faransi bannen bɛ ko Mali tɛ taa Kidali ya i m'a ye Faransi ka sɔrɔsiw la ta u bolo ko Mali bɛna kɛlɛ de ta n'an ko an bɛ kɛlɛ kɛ ka taa Kidali dɔrɔn Faransi tun bɛ intervention militaire kɛ k'an bɛ ka taa Touaregiw faga o de kun y'u ka plan ye mais Assimi est très intelligent Assimi ma don o jeu la o de kosɔn ne ko Assimi ka MINUSMA de gɛn bilahi Maliens terroriste groupe fila bɛ kɛlɛ la bi ne bɛ ka kuma fɛ yɔrɔnin min na Mali nord la Menaka mara la la zone des 3 frontières terroriste groupe fila u bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na Maliens groupe kɔlɔ o tɔgɔ ko Daesh groupe filanan o ye Iyad Agali ka mɔgɔ ye ko Jenim o mɔgɔ filaw de bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na bi Mali nord la bi mais Maliens a bɛɛ cɛtiri bɔkan di nin groupe fila bɛɛ Faransi ka groupe de u bɛ ko aw bɛ se ka faamuya terroriste groupe Daesh ko drone b'o bolo avion bɛɛ bɛ terroriste min bolo o kuma la terroriste fana bɛ avion dilan Daesh terroriste Daesh in dɛ fo américains ko n bɛna bɛɛ preuve yira aw la a ye nin video la n bɛ preuve fɔlɔ min yira aw la Iyad Agali Faransi taara Mali nord la don min na k'a bɛ Mali libéré Iyad Agali tun bɛ Mali nord la Iyad Agali tun bɛ kɔn na n bɛna sɛgɛrɛnin fɔ dɔ bɛ kasi dɛ Maliens caman bolo bi ko ni Faransi kuma na ko terroriste tun bɛ taa te min kuluba bilahi nkalon kuma de don u bɛ fili la dɔw ta ye u bɛ ka daba kaba ka Faransi défend mais dɔw bɛ u t'a kalama yɛrɛ de mais n bɛna caman ɲɛ yɛlɛ bi a ye namɛ dɛ a ye tulo nɔgɔbɔla ta a ka tulo nɔgɔbɔ très bien un d'abord Faransi ye Iyad Agali de bila pour que Maliens ja ka wuli Iyad Agali n'a ka mɔgɔw taara marifa damadamani ci kɔn na dɔrɔn jɔngu na panikera ko terroriste France 24 RFI terroriste bɛna to Bamakɔ kɔnɔ u ni Konatɛ u ye Mopti minɛ u ye Ndugu minɛ Maliens bɛɛ panikera ja Faransi de Iyad Agali bila ka togo baara kɛ marifa cikan bɔra dɔrɔn jɔngu na fana ye Faransi wele ko Faransi avion de ka na Faransi ma ka avion bila ka taa dɛ Faransi ka sɔrɔsiw de bila ka taa dugu ma u ye Iyad Agali sɛnsɛn comme a nana Faransi ka mission min na o mission banna sisan u ye marifaw ci an ye terroriste faga an bɛ bali mun na dɔrɔn Faransi o terroriste kelenw cɛ ka tugu bila Kidali k'an ka sɔrɔsiw tɛ don Kidali Maliens n bɛna o yɔrɔ preuve bɔ k'o yira la
faransi bɛ ka Daesh fana dɛmɛli min kɛ mana o fana perebu fila yira aw la bi video ka di dɛ a y'a partager dɔrɔn maliyɛnw an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ faransi bɛ ka mun de kɛ Daesh ta la o yɔrɔ filɛ yan yɔrɔ la américain ko faransi de bɛ ka Daesh dilan maliyɛnw o yɔrɔ filɛ n bɛn'o bɔ aw n'an bɛ jɛ an bolo labɛn ɲɔgɔn fɛ. Cimentier, Lafarge reconnaît avoir collaboré avec Daesh. Lafarge plaide coupable aux États-Unis. Collaboration avec Daesh et le Front Al-Nosra, deux organisations terroristes auxquelles l'entreprise aurait payé 6 millions de dollars via sa filiale syrienne. Investissement pour 70 millions de chiffre d'affaires sur la même période. Mais c'est 10 fois plus que le groupe devra payer, l'équivalent de 790 millions d'euros d'amende. This sentence is well deserved because in 2013 and 2014, Lafarge made a deal with the devil. Clémentine Autain, vous avez tweeté dès hier soir, je crois, à l'annonce de l'arrangement américain. Américain bɔra ka anglais fɔ sisan nɔ k'a ye wa ko français ka entreprise k'u jɔra la k'olu de bɛ ka Daesh dɛmɛ o Daesh in dɛ o de bɛ ka taa a fɔra ko américain ye faransi jalakili min kɛ ko terroriste minnu k'u bɛ k'olu armée Syrie dɛ u filɛ k'u bɔ Syrie sisan u nana n'u ye Mali nɔrɔ la o terroriste kelenw de filɛ ka taa fagali kɛ en même temps u ye Iyad Agali mun fana boli yaro ni ye prévu ye ko bɛ ka wari di Daesh ma bon sisan u ni Iyad Agali fana ta la an k'o yɔrɔ fana lajɛ. Permet d'entrer et de sortir de la ville. Faransi intervention militaire min kɛ Mali nɔrɔ la u ye Iyad Agali la boli cogo min na a sɛgɛrɛ filɛ nin ye terroriste Iyad Agali ka taa n'a ye Kidali an ka yɔrɔ lajɛ. Mais ce qui n'a pas été immortalisé est le fait que sur cette même route, un convoi de véhicules transportant des centaines de combattants islamiques et leur chef, Iyad Agali, a réussi à s'échapper sous le nez des Français. Sur le terrain, de nombreux témoins du conflit se posent des questions. C'est l'attaque de Rwanda. On a considéré que a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ye sisan dɔ ye donc faransi nana dɔrɔn ka marifa ci dɔrɔn k'i den ka Iyad Agali ta dɔrɔn ka taa n'o ye Kidali ka Kidali ta k'a di sema mɔgɔw ma ka Mali sɔrɔsiw bali k'u tɛ don Kidali hali bi Kidali b'olu de bolo i m'a ye u b'a la k'an tɛ don Kidali parce que terroriste ninnu bɛɛ bɛ Kidali di n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna a bɛɛ bɛ Kidali di o de kosɔn Asimi ka fɛɛrɛ k'an ka Kidali nin sɔrɔ maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la sisan ko o mouvement filaw k'olu de kɛlen bɛ ka taa marifa ci ɲɔgɔn na André Bougar yɔrɔ fanfɛla la Fahad Agi y'a sɛbɛn a yɔrɔ la n bɛna yɔrɔ kalan maliyɛnw an bɛ jɛ an b'a yɔrɔ labɛn ɲɔgɔn fɛ an kan ka message in fana da kan an bɛ tila k'o da o kan ɲɔgɔn fɛ k'a ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi u bɛ ka kumanakan caman fɔ a caman tɛ tiɲɛ dɛ a y'a kɔlɔsi dɛ mais an bɛ mun kɛ ni kalama n'an b'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ terroriste Daesh u ka fɛn filɛ yɔrɔ la a yɔrɔ sɛbɛnnen filɛ ko affrontement en cours dans la zone de Djebok Ahina entre les groupes signataires Gassia et l'EGS o ye u bɛ ka kɛlɛ kɛ Gamuga mɔgɔw fana fɛ en même temps aussi après-midi les affrontements entre Gessim et Daesh à Andera Boukan n'o ye Mali nɔrɔ fanfɛla ye sisan u terroriste groupe filaw u bɛ ka marifa ci ɲɔgɔn na sisan nɔ Andera Boukan n'o ye la zone des 3 frontières ye parce que yen de terroriste faso ye Mali armée bɛ côté dɔ la mais côté dɔ bɛ yen nɔ village fitinin minnu bɛ yen nɔ o yɔrɔ minnu na ni sɔrɔsiw tɛ yɔrɔ la u bɛ ka taga ɲɔgɔn kɛlɛ o espaces de nɔfɛ sisan donc o kɛlɛw de bɛ sen na ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i kɔlɔsi u bɛ fausse information caman bila tiɲɛ t'a caman na donc an bɛ mun ɲɛfɔ Mali armée b'a ka baara la an ka armée malienne dɛmɛ an ka duwawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye u bɛ baara min na ala ka baara ɲɛ u bolo an bɛ conseil mun di transition ɲɛmɔgɔw fara ma ka ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna ka taa fo ɲɛfɛ fo duguma ka fɔ président Assimi ɲɛna ka ɲɛfɔ transition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi faraɲɔgɔnkan de bɛ se ka Mali bɔ bolo la bi n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma bilahi Mali tɛ bɔ bolo la an k'an kɔlɔsi tuguni n bɛ kuma kelen fana fɔ sɔrɔsiw ɲɛna c'est des conseils à prendre c'est très très urgent et très très important donc nin ye information nin ye conseil téléma ye ka ɲɛsin an ka président Assimi ma bi lundi 31 octobre 2022 a ka jija ni force de changement mɔgɔw ka to ka ɲɔgɔn ye ninnu bɔra le 14 janvier ka tila ka taa premier ministre dɔ in kunbɛn o bɛɛ la an m'a ye ko président Assimi qui est force de changement reçoit a ka d'an ye k'u reçoit a bɛ se ka kɛ hakili don an ma jigin la mais an bɛ hakili jigin président Assimi i jija minnu bɛ k'i dɛmɛ n'o ye force de changement ye kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ ka t'i voir i k'u fo u ye bɔli min kɛ le 14 Assimi e kun kan k'u wele k'u bɛɛ fo ɲɔgɔn fɛ parce que u bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka baara kɛ o tɛ problème ye ciw ka ca i bolo u bɔra ka taa Mali kunna wolo n'i y'a ye bi Faransi bɛ siran Mali ɲɛ parce que ni jama mun bɛ bɔ
farasi be sara Mali nya pas parce que ko irisu be ki demede c'est parce que jama mun be iko to be sara président nga jamana kono don ba fe mo jumbe ka jamana don e kanu do jamana don na o e force de changement di force de changement korote ko malien don te malien ngi hal nay adema mo je ni adema mo tubira bi amba fuma ku e force de changement force de changement koromu ye munu be yele ma fe ni adema ko ka be yele ma fe shini ambu wule ko force de changement ni mo hali CDR nugo kube yele ma fe ambu wole ko force de changement mais kati noro ancien système na kambe farasi fe ni farasi tambe sa donc anti jachi force de changement ou de donc ambo tieni fo nyoko na que Dieu bénisse le Mali ambe vidéo en bla non ka conseil du président Assimima aka souvent aka uta ibaro bonya korote ka place dia bonya korote ka wardia bonya koro i kan considérer i ka ko sarana anga sigi ka masala anga aklata ou échanger o de bonya o de karamai ni yo do ini force de changement che ali munu be fait a do be bo ki critiquer parce que communication té quand il y a la communication ala mi se ka fendo ke écrire kata chi mama sonima o ka fa anga sigi réseaux kan ko fo mais on be obligé ka fo parce que au keleme au be ba aga woni ngono les cinq colonels au chi au te so ananga mo shiga nyokoyen donc abolu ko dabla o main le a yeli korote kambe am girgina a kunde an tinga do nyokona parce que ambe ka o deme na man to ka nyogonye kumaro la manya be fana te warko ide o de kunda kambe